Ayiwa tarata ukti kalo tile 11 kɔnɔna na ni y'a ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. Ayiwa an ka foli belebele bɛ an lamɛnjama bɛɛ lajɛlen ye. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka don kulo kan o dɔ de ye k'a fɔ Bangafi mara la, a yirala k'a fɔ ko majugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni binna mobilitigi dɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko sibirido ukti kalo tile 8 kɔnɔna la ko nin kɛra Egela ale yɛrɛ ni Paru kɔni furancɛ la Koro ni Seware sira kan ko majugu dɔw de kɔni bɛ olu binna kamiyɔnbatigi dɔw kan. O kamiyɔnbatigi ninnu a yirala k'a fɔ ko ɲɔ ani malo de kɔni tun bɛ nin makɔfɛlen ninnu kun ko u ni majugu kɔni karila ɲɔgɔn na. Majugu ninnu kɔni taara ni kamiyɔn ye ani maa min yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kamiyɔn in boli ani a n'a parantiw olu kɔni kibaruya ma dɔn hali bi. Ayiwa an bɛ don min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye nin waleya kɔni ta ka ɲɛsin nin makɔfɛlen ma ani maa minnu tununa walasa u bɛ se ka ye cogo min na ni min bɔra la an n'o dɔn kulo kan don n'a nataw. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ an Sogo a yirala k'a fɔ ko kamalenin 2 kɔni bɛ yen nɔ ko binganni wale dɔ tara ka ɲɛsin olu kɔni ma. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko sibirido ukti kalo tile 8 kɔnɔna la ko nin ye kamalenin 2 de ye ko maa dɔw ye mugu kɔni ci ninnu na. Ayiwa ko nin mugu kɔni cilen nin makɔfɛlen ninnu na ko maa 1 kɔni bɛ o la o joginna kosɛbɛ 1 dɔ in ale kɔni ka jogini ma bonya nka nin maa 2 bɛɛ kɔni taara dɔgɔtɔrɔso. Ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɔni taara ka ɲɛsin nin maa 2 ma ko o nin tɛ waleya wɛrɛ ye k'i n'a fɔ ko tasirali waleya de kɔni don n'an b'a fɔ nanzarakan na règlement de compte. Ayiwa ko maa minnu kɔni ye nin waleya kɔni ta ka ɲɛsin nin makɔfɛlenw ko siga kelen b'a la k'a fɔ ko u kɔni bɛ ɲɔgɔn dɔn nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o dɔw kulo kan. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mayina a yirala k'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale su kɔni bɔra a ka so. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko ukti kalo tile 8 kɔnɔna la ko nin kɛra dugu dɔ de la ni dugu in bɛ Mayina fan fɛ ni an b'a fɔ o ma Waliya. Ayiwa an b'a yirala k'a fɔ o dugu kɔfɛlen in na ko cɛkɔrɔba dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye dugu in yɛrɛ kɔni dugutigi ye ko ale suri yera a ka so kɔnɔ wa ko waleya in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la ko o kɛra tasuma kasara de kɔnɔ. Ayiwa a kɔni kun ma dɔn min sababu yera ni tasuma kɔni donna a ka so la nka o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na. Hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ Waliya ale ni Mayina olu bɛɛ lajɛlen bɛ Kayire mara kɔnɔna na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan. Ayiwa minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ukti kalo tile 10 kɔnɔna na maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 6 maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u kɔni nɔgɔyara o ye maa 7 ye. Ayiwa k'a daminɛ coronavirus banakisɛ nali la an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra ni bana in na k'o ye maa 2,573 ye. O maa 2,573 la maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya di olu ma o ye maa 1,969 ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen maa minnu bɛ yen nɔ fana n'olu kɔni fatura o ye maa 125 kɔni. Ayiwa an balimaw an bɛ an ka bi kibaruya kɔni kuncɛ ni kibaruya ninnu ye hali bi an ka foli bɛ aw ye an tɛ sɛgɛn aw foli la aw ni ce aw ka kulomajɔ la an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye Ala ka bɛn ani kelenya kɔni sabati Mali la aw k'an bɛn don n'a nataw la.